An balma lamɛnnikɛlaw aw salamu alaikum aw tulo bɛ radio Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ kan lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen foni k'aw ko ɲuman dɔn aw sɔgɔlen bɛ aw ka radio Mandi la Bamako 24 min bɛ n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ bɛ tali ka jɛjɛ sari la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw foni k'aw ko ɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan. Dɔɛrɛ taw ma k'aw sigi ni ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalu don tiɲɛ ni ala ye siran kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan. O de kan ka bɛ bi kunnafoni lase waati ma bi ye juma ye bi juma bɛnɛmɛ nanzara san kalo 6nan ye juin kalo bi y'o tile 18 ka bɛn 2021 ma farafin kalo bɛ n'o ye furancɛla kalo ye bi y'o tile 8 ye jacɛ la san kalo 11 na don hijira san 1442 san do duwawu de bɛ kɛ ala ka ɲɛ ka d'an ma bakuruba fɔla bi kunnafoni filɛ. K'a ladɔnniya k'a fɔ Bayangara mara la dugu min bɛ wele ko Tugume Bamanciwale tigilamaw kɔni taara bin olu kan ka taa n'u ka misi caman ye ka fara ba caman kan o ko kɛra cogo min na kunnafoni ɲɛfɔli ko la an ka jamana kɔnɔna na bi min ye premier ministre ye Choguel Kokala Mayiga ale n'a ka gouvernement kɔni sigilen ni ka ɲɔgɔn ye kɛ dɔgɔfurancɛ in kɔnɔna na o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la min ye Banginida marabolo kɔnɔna na olu ye wulikajɔ ta k'a yira k'a fɔ k'u ka OFIP n'o ye jiko ye k'u ka jiko kɔni ko gɛlɛya de b'u dala bi kosɛbɛ wele bila jamana ɲɛmɔgɔw ma ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la an ka jamana kɔnɔna na jɛkulu min sigilen dɔ sen kan n'a wele coalition des forces patriotes olu ye wulikajɔ ta ka taa bɔ an ka jamana premier ministre la Choguel Kokala Mayiga o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la ninnu de bɛna kɛ kunnafoni la kumaba ye ka fara kunnafoni wɛrɛ kan ka lase aw ma o denkɛ n'a balimakɛ fɛ Sidiki Kulibali ala k'a ɲɛ ka d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ ka ladɔnniya k'a fɔ araba su ka dugu jɛ alamisa la Bayangara marabolo min bɛ n'a wele ko Tugume maa dɔw kɔni taara bi o dugu in kan a fɔra cogo min na a maa bɛ taa maa 200 bɔ ɲɔgɔn la ni ka doni dugu in kɔni kɔnɔna na ni ka marifa ciw kɔni larawuli o kɔni kɛlen kuma min na dugudenw kɔni y'u yɛrɛ ɲini caman donna so kɔnɔnaw la a ko kɔni kɛra gɛlɛyaba de a yirala k'a fɔ k'u taara n'u bolofɛn caman ye misi caman taara ka taa ni ba caman ye yasa k'a pereiratigɛ d'a ma Adama Karambe ale b'a ɲɛfɔ an ka lamɛn. Ne tɔgɔ ye Adama Karambe ye premier vice président Muguma Baginɛ sɔrɔ dɔgɔnɔw ka jɛkulu mun bɛ yan. Adama Karambe an ye kunnafoni sɔrɔ ko araba su ka dugu jɛ alamisa la ko Bamanciwale tigilamɔgɔw taara bɛn dugu dɔ kan dugu min bɛ wele ko Tugume a ko kɛra cogo di. Ka daminɛ 22h mɔgɔw bɛ surafana dun na manja la waati min na Bamanciw don minnu bɛ fɔ minnu bɛ jɛdiso ani misisuɲɛlaw ani ŋaniyajugutigiw bɛɛ de faralen ni ɲɔgɔn kan a fɔra cogoya min na o ka kuwa n bɛ sɔrɔ ko a bɛ maa 100 hakɛ kɔni bɔ donc an ka dugu Tugunbe ale ye Dukɔnbɔ commune de don n'i ko Tugunbe ani Korikori i n'a fɔ 9 kilomètres ani goudron donc o ye goudron de tigɛ ka don Tugunbe kɔnɔna na o taara dugu kɔnɔ donc dugu yɛrɛ tuma caman bɛ ni su kora autodéfense bɛ bɔ ka dugu garder maintenant nin waati i n'a fɔ an balima fila minnu wulila ka bɔ yen o kan dɔw dɔnnen don o fana tun bɛ o délégation na donc i n'a fɔ o bɛ dugu situation dɔn dugu kalayɔrɔ o b'a dɔn dugu donda o b'a dɔn dugu bɔyɔrɔ o b'a dɔn misiw bɛ sɔrɔ yɔrɔ min na o b'a dɔn donc dugulenw de tun tugulen tun b'u kɔ o surula an ka dugu kan ka kɛ kulu 3 ye o kulu 3 bɛɛ o ye kunkan wulili daminɛ i n'a fɔ o ka marifaba siyɛnima ninnu donc dugu mɔgɔw y'u yɛrɛ ɲini bɛɛ donna so kɔnɔ donc dugu baganw kɔni o ye bagan caman gɛn donc bagan caman gɛnlen kɔ ka camion kelen dɔgɔdɔ camion kelen tun bɛ o ye ne yɛrɛ kɔrɔkɛ ka camion de ye bɔtɔla o ye taa don o camion min fana na donc maintenant min ye a kɛra a kunandiya ye dugulamaw ani autodéfense min bɛ yen n'i ko balala i la i b'i yɛrɛ ɲini fɔlɔ o y'o yɛrɛ ɲini minnu kɛ ala y'a kɛ dugu la maa ni ma bɔ a la muso kelen de belebera dɔɔnin a fana ma juguya ten kosɛbɛ mais maintenant o taatɔla dugu birigitigi dɔ bɛ yen fo dugu kɔnɔna na o karila k'a don donc depuis ale kɔni mugu ci kan mɛn dɔrɔn ale a ka marifa ta a fana yɛlɛla bini kan o bɛna a ka birigi da kari yɔrɔ min na a yɔrɔ ma ja dɛ a yɔrɔ la a fana a y'u tere ka maa 2 ɲɔgɔnna bin yen nɔ donc o yɛrɛ de ye ka u teliya ka bɔ dugu in na donc u taara ni misi kɔni ye a misi kɔni a bɛ taa fɔ misi 100 ni kɔ la maintenant a tun bɛ 200 bɔ dɛ dugu jɛlen misi dɔw murutila tagali ma o segira ka na o de kɛra an ka dugu la maintenant an bɛ Kulibali an bɛ kabakoya mun na Bayangara mara la sira kelen min b'an bolo ka yɛlɛ Bayangara ka taa Koro donc o sira cɛmancɛ la o bɛ dugu min fɔ ko Tile an bɛɛ bɛ yɔrɔ zone kelen na mais Banbanci ninnu an b'o signalé don bɛɛ o bɛ dugu min bɔ Dagandari Golo
tile kanda o ye tugun min bɛ baliye ka yen kɛ u sigida ye ka Bayangara bila danger la ka Bayangara sira min bila danger la an minnu bɛ a lamɛnni ka o kɛ danger la ka sababu kɛ samedi tɛmɛnen u nana projet mobile dɔ tun bɛ ka bɔ Bayangara ka jigin Sawara donc u nana wa attaquer wa action kelen na goudronnada la u ye mobile minɛ otage la mɔgɔw tun bɛ mobile na u y'u bɛɛ minɛ otage la donc ala y'a kɛ u ye fɛn dɔ sɔrɔ mobilitigi kun u y'u bɔ wariw ni a ɲɔgɔnnaw donc u tilala ka o kɔni bila mais o attaquelen kɔ mototigi dɔw fana kun tɛmɛtɔla de kun don fana y'u attaquer mototigi nin kɔni hali sisan ale kɔni b'a yɛrɛ sɔrɔ a b'u bolo kan an kɔni bɛ weleweleda min kɛ faamaw ye o k'a lajɛ n'a fɔra maajugu o bɛ yan yɔrɔ la an ka fɛɛrɛ kɛ an ka doso fɛrɛlen don an n'u ka jɛ ka don ka ninnu bɔ yen n'u tɛ Bayangara sira na ani Bayangara n'a lamini lafiya tɛ yen de. Ni tun bɛ tali kɛ Adama Karanbela a y'a fɔ cogo min na jamana ɲɛmaaw ka wulikajɔ ta ka taa ni marabolo n'u lakana foyi tɛ ninnu bolo u ka baganw n'u ka foro kɔ wulikajɔ de bɛ taa kuma bɛɛ ka taa bin ni maa kofɔlɔ nin ka u ka mara kɔnɔna na ala ka hakilina ɲuman d'a ma n'an bɔra yen nɔ premier ministre Choguel Kokala Mayiga dɔgɔfranga in kɔnɔna na a n'a ka gouvernement o ye sigikafɔ kɛ u kan ka kalo 9 de kɛ baara la kalo 9 a baara bɛna kɛ cogo di fɛɛrɛ jumɛn de bɛ yen nɔ ka kuma falen kɛ camajɛ fanga yɛrɛ a bɛ se ka taa cogo jumɛn na o kɛlen kɔfɛ an ɲininkali kɛ maliden dɔw la gouvernement a bɛ cogo di an ka dɔw ka sira lamɛn. D'abord ne ɲɛ bɛ gouvernement in na cogo min na o ye mɔgɔ 28 de ne dun ɲɛ b'a la muso 6 de b'a la ne bolo an kun ka an ka muso 8 ɲɔgɔn sɔrɔ a la donc ne b'o welewelemada bila ka taa se Choguel yɛrɛ ma an ka ministre premier ministre ma u bɔra ka ni kuma minnu fɔ nin ye ne kɔni bolo Mali filɛ nin ye yɔrɔ min na sisan an bɛɛ kumakan ye ko an bɛ Mali kura de fɛ n'an bɛ Mali kura fɛ n'a ma ɲɛ ko an ye nin gɛlɛya sugu sɔrɔ an ye coup d'état sɔrɔ siɲɛ 2 kalo 9 kɔnɔ ne ɲɛna ko barisa ko dɔw yɛlɛmana ko o ma diya n ye kɔnɔkulu jɛlen de bɛ bi fɔ Choguel kelen tɛ se ka nin ɲɛnabɔ ministre minnu sigira sa ni mɔgɔw sɔnnen don a ma ko c'est un gouvernement d'union nationale ne bolo an ka kan k'u dɛmɛ de hali n'an ma wele an ka gɛrɛ u la. Ne kɔni fɛ a ka gouvernement fiɲɛ t'a la ne bolo a ye mɔgɔ 28 min sɔrɔ mais baara de b'u bolo u ye kɛlɛ fɔlɔ min kɛ n'o ye M5 ka kɛlɛ ye k'u hakili to u ye kɛlɛ kɛ kun min na u ye fɛn caman de fɔ n'u m'olu waleya jamanadenw bɛ tigɛ u la est ce que kalo 9 in bɛ se k'a ɲa ne kɔni ma d'a la u k'a ɲini cogoya bɛɛ la jamana bɛ se ka bɔ dingɛ kɔnɔ définitivement ka coup d'état misɛn dabila cogo min na hali n'a y'a sɔrɔ kalo damadamani min fara la ko diɲɛ ni opinion international fɛ élection mana kɛ o y'a bannen. Bon ka gouvernement min sigira donc an tɛ se k'a ɲa n'a cɛ ni fɔ fɔlɔ ba mun ye baara la fɔlɔ ne kun ye kumakanw di k'a fɔ an ɲɛna k'u bɛ taa taabolo min fɔ an y'o bɛɛ mɛn ka ban mais a tɔ ye sangu ye baara de kɔnɔna la k'a lawale an ɲɛna so n'u m'a lawale an ɲɛna je pense que an bɛna sigi kɔrɔlenw kan tuguni donc UNTM ka grève sursoir donc o diyara an ye parce que an ka lajɛ an ka bɔ kɛlɛ kɔnɔ an ka bɔ degun in kɔnɔ fɔlɔ conseil ɲɛmɔgɔ kuraw sigi donc n'u bɛ revendication u bɛ se ka wɔɔrɔ olu kama mais ninnu ka don transition ka kɛ hɛrɛ ni baden kɔnɔ an ka Mali bɔ dingɛba in kɔnɔ fɔlɔ n'o bɔra sokɔnɔ kɛlɛ bɛ to ka ban. Ne kɔni hakilina na hali san 2 yɛrɛ ka dɔgɔnin na mɔgɔ fɛn fɛn nana k'i ni na nin kɛlɛ kan i bɛ dɛsɛ tagalen ɲɛfɛ quoi e bɛna senni daminɛ e bɛna taa bɔ mɔgɔba dɔw yɛrɛ kan e yɛrɛ b'a kɛlɛ bila i semako tɛ parce que a bɛ komi suruku jɛ de don n'i taara bakɔrɔni kasi kɛ o yɛrɛ minɛ k'i dun kɛra projet baw kɔnɔna na wari minnu dunna o sécurité ko yɛrɛ la fɛnɛ o problème ye min ye f'u ka segin kɔ kosɛbɛ mɔgɔ tatɔla tenni na fɔlɔ a ka kɛ a ka di min ye kɔntɛ hali n'a nana k'a bɛna ni sécurité cogoya wɛrɛw ye a bɛna taa fantandenw de bila toujours olu ka faga quoi a kanu tɛ minnu na minnu donna la wariko kama olu de bɛna taa donc an mago bɛ sécurité min na a tɛna se ka ɲɛnabɔ nin kalo 9 in kɔnɔna na quoi fɔ hakilina kɔrɔ minnu bɛ yen nɔ olu k'a bila pewu faransi ni an y'a kɔrɔ fɛn fɛn minnu signé wa ani faransi bolo bɛ ɲɔgɔn fan o fan na f'a tarasi bɛɛ lajɛlen ka datugu politiki don a kɔnɔ ko ka dun kɛlɛ bɛna na u dɛsɛ tagalen ɲɛfɛ walima olu mɔgɔ kelen ninnu yɛrɛ kan na tila ka yɛlɛma. Ni tun bɛ tali kɛ maliden dɔw ka seereya la o y'a fɔ cogo min na ala ka bɛn ni basigi nati an ka jamana kɔnɔna na n'an bɔra yen nɔ kunungo Baginda marabolo a dugu bɛɛ lajɛlen kɔni bɔra k'a yira k'a fɔ k'u ka OFIP k'a jiko kɔni ko jiko gɛlɛya de b'u dala ko o yɔrɔ ni kofɔlen min filɛ nin ye ko k'a bɛ ni kuma ja k'a fɔra ko yɔrɔ ni baara bɛna kɛ k'a bɛ kalo 6 bɔ ɲɔgɔn bɔ k'a baara tɛ ka se ka kɛ kunungo u bɔra ni ka wele bila jamana ɲɛmɔgɔ ma k'a yira k'a fɔ k'u ka directeur ka ta ka b'u fɛ yen nɔ Baginda sigida maaw ye seereya min di an k'u lamɛn. Sonubuwa dugutigi ka représentant ye syndicat ninnu de ye Sonubuwa k'u ka base ye o Sonubuwa k'u ka denfa ye donc fɛn o fɛn bɛ ko nin na ne de y'a kumatigi ye nisɔngoya min banna toro c'est trop an ka OFIP o y'an ka jija a bɛ kalo 3 bɔ ka na baara daminɛ kɔsani na bon an y'an ser'u ma ka f'u ɲɛna qu'est-ce que baara in bɛ ban a ko a bɛ ban k'a bɛ ban mun na ma ban dun ko n'a ma ban ko min b'a fɛ k'an k'o kɛ komi baara o ye tadi mo baara ma se ka ban ka bɛn n'o ye donc an kɔni bɔra
min m'an kunna kan jɛ an b'o yira u la directeur min filɛ nin ye a ka taa an bi ta Bassirou ta fɛ Ebu directeur a ka taa ka bɔ yen a n'a ka staff u bɛɛ ka taa ka bɔ yen. Ne ye Dirisa Balo ye ka bɔ Tema Bagineda commune an nana jiko mankan min na nin ye maire bɛ sigilen don an kunna mais u sigilen t'an kunna parce que t'an ka foyi considérer quoi jiko gɛlɛn min b'an kan bi wala an kɛlen don an balo yɛrɛ kɔrɔla la maire bɛ de nalen don sojɔ dama de kama ko maire bɛ mana an kalanni kama dɛ u nana sojɔ dama de kama o bibi Sénégalais ka ɲɛmɔgɔ dɔw an ka moniteurs de don mais u kɛlen d'u ka baara la an ka sɔrɔ banna kɔngɔ b'an na ji tigɛ an na dugukolo sara de b'o fala kɔnɔ bon fala tɛ ka se ka sɛnɛ bon maire bɛ yɛrɛ dugukolo feere la n'o ye fala dugukolo ye an ɲɛmɔgɔw la dɔw ka na kɔlɔntigɛ se k'o ye Bayɛla ye Bayɛla ni yɛrɛ kolentɔ don. Tiɲɛ yɛrɛ la hali an ka ekɔlidenw ni ekɔlidenw nana juma ka taa sagi bila so kɔnɔ juma fo lundi 4h du matin u bɛ fala kɔnɔ ne ko k'an b'an tɔɲɔ ɲinɛ an tɔɲɔna dɛ an muso an bɛ kɔlɔbɔlɔ ka fɛn n'u san dɛ k'a kɛ k'an cɛw dɛmɛ k'an ka naw san o tɛ yen furu dɔw yɛrɛ salen ɲinɛ ala ni ci ko nin n'an ko k'u tɛ k'an tɔɲɔ an bɛ ka nkalon tigɛ dɛ foyi ma k'a la mɛ ni mɔgɔ nana fɔ ko an ye gilasi bɔ la k'an ye baara suba an tɛ foyi la foyi t'an bolo an t'o misi kumɔrɔ ka tile kumɔrɔ foyi t'an bolo sɛgɛn bɛ ɲɔgɔn faso nin ba an ka sugu man di wa an ka denw filɛ nin ye u tɛ kalanso kɔnɔ so tɔ jɔlen kan foyi t'an bolo e de bɛ don kɔlɔn kɔnɔ i muso kɔnɔma ma ka kɔlɔn sen k'a bila ji la ka taa ka n'i ka tonin tobi an sɛgɛnnen de an t'i yafa. a ye bɔlɔ bila ka na diya ma an ka bɔlɔ dun an k'an denw na hinɛ an denw bɛ ekɔli la u kala sara de bɛ bɔ ji nin nɔ i y'a mɛn u k'a lajɛ ka bɔlɔ bila ka na diya ma an k'a tobi ka diya an denw ma u k'u ka kalan kɛ u ka ji bila ka na an k'an denw na hinɛ o ka wala u bɛ k'an ka tɔɲɔ dɛ. ni ji bɛ yen nɔ an bɛ jababuluni seleri fɛn kundaniw senna ni o wosobuluni ninnu k'an ka denw balo k'an an yɛrɛ musakaw ɲini a la an ka tɔn bɛ cɛ ɲini ala ni jiko in sababu ala ni tɔn sara wari sɔrɔ olu bɛ kɛrɛla an kana ɲinɛ bari kɔni an bɛ san kɛmɛ kɛ nin den wa an tɛ se ka yɛlɛma u kana n ka ɲɛ ma an b'u deli ala kama kira kama. jita bɛ ka ne bɔnɛ ka malaba bɔ k'a sigi ka malaba minɛ bolo ka bilali sara bɔ ni ɲɛ kelen ne bɔnɛ ne tɛlɛ de ye ji dɔɔni de bolo ni ka denmisɛnnin fo k'a tɔ dɛ. ni tun ye bangedakaw ka wele ka ɲɛsin jamana ɲɛmɔgɔw ma an min fɔ jamana ɲɛmɔgɔw ye u ka wulikajɔ ta ka se ka ni marabolo in sɛgɛrɛ yaasa u ka jiko bɛ nɔgɔya cogoya min na. a kɛnɛ kan professeur Clément Dambélé ale tun b'a kɛnɛ kan Clément ye kuma min fɔ an k'a lamɛn. Mali faamaw ye aw seere k'a fɔ an ma bɔ yɔrɔ kari la an m'a fɔ k'a bɛ tasuma don fɛn na an m'a fɔ ko a bɛ kojugu wɛrɛ kɛ bon n'i sera nin kɛnɛ in kan yan i tɛ muru ye mɔgɔ bolo yan marifa tɛ mɔgɔ bolo yan aw bɔkun tɛ dɔwɛrɛ k'aw ka hakɛ de ɲini laru min n'a taara Modibo Keyita fɛ Mali indépendance ta don ka fɔ k'an ka tubabuw gɛn ka bɔ Mali kɔnɔ yan Mali ka di maliyɛnw ma n'i y'a faamu an nana o laru in de lawaleya la yan an nana ka hakɛ de nɔfɛ mais yan'aw ka fara ɲɔgɔn kan an ka kuma daminɛ n bɛ min fɔ ye n bɛ min fɔ maliyɛn bɛɛ fɛnɛ o ye a kana jɛ a ka hakɛ kɔ a kana muru ta a kana marifa ta mais a ka hakɛ ye min ye a kana jɛ a kɔ parce que aw tɛ Sénégali aw tɛ Burkina aw tɛ Chine aw bɛ Mali dugukolo de sanfɛ Mali faamaw ye aw ka baarakɛdenw ye ni min tɛ se ka Mali mara tiɲɛ kan mɔgɔ si ma bugɔ vraiment da mɔgɔ si kun k'i kɛ ministre k'i kɛ directeur i bɛ bɔ a la ni min bɛ se ka aw ka hakɛ ɲini k'aw sago kɛ a bɛ di o ma u nana ni démocratie y'an fɛ yan ko ni démocratie nana ka Musa Traoré bi ko ji bɛ sɔrɔ Mali kɔnɔ yan courant bɛ sɔrɔ yan an denw bɛ taa école la dun ka fa bɛ sabati Sénégal den na ɲɛbɔ dugukolo fɛ sabu a ba ye k'a fa n'a ba ka balo ko la san 30 démocratie nana an fɛ yan san 30 o kɔfɛ kɔngɔ de bɛ Mali Sénégal la a bɛ taa balo de san sugu la ka na yɛrɛ balo ka dugukolo to yen parce que tout simplement Mali Sénégalais k'u ma kalan k'u tɛ lamɛn parce que jamana in kɛra don fɛn dɔ ye ni min miskili bɔ k'a jira i tɛ lamɛn bilen n'aw tora tantɔ jamana in bɛ ci bilahi ɲɛ kali ala la ala min sɔnna ka kira Mamadu kɛ kira ye maliyɛnw n'an ma wuli ka faama ninnu koro bilahi Mali faamaw ma ɲi an bɛɛ bɛ to a la n bɛ min fɔ yan an bɛɛ bɛ yan sini m'an sɔrɔ yan an ni ne taara an ka ciw la n bɛ segin ka na n'a ma ɲɛnabɔ n'aw ka taga directeur fɛ directeur bɛ wuli ka bɔ yen de parce que ale b'a ka place nin tɛ ko gɛlɛn o nin tɛ ko gɛlɛn i sigira mɔgɔw kosɔn n'o mɔgɔw ko k'i t'i fɛ i bɛ taa monsieur le ministre a bɛ Bamakɔ yen u ye n wele sisan k'a fɔ n ɲɛna ko ministre ko a ka délégation dɔ bila ka taa Mali faamaba dɔ n tɛna tɔgɔ fɔ yan nka ɲɛmɔgɔba kɔni don ma t'ale sanfɛ ko ministre ko ordre dira ko ministre k'a fɔ k'a ka délégation ka taa n'a ka délégation taara a bɛ min fɛ a b'o fɔ n'o ma kɛ n'an bɔra Buwana yan an bɛ taa Bagineda n'an bɔra an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Bamakɔ Asimi sigira ka parce que ko fanga kɛcogo ma ɲi ko mɔgɔ de bɔra ka faga M5 a sigibaga jɔlen fɛ yan M5 fa de nin ye ne ma don a la dɛ
mɔgɔ dɔ de fagara Mali dugukolo sanfɛ k'u joli bɔn M5 kɛlɛ la k'a bɛ ka bɔ yen an ye bɛ ka bɔ yen de ko parce que a tɛ ka maliyɛnw ka hakɛ d'u ma maliyɛnw mɔgɔ bɛ min na to i bɛ ka bɔra yen mɔgɔ bɛ fanga la bi a si ka cɛya ma se a si kelen tɛ yen ko min b'a fɔ ko ye cɛfarin ye ko de ye maliyɛnw de bɔra mɔgɔ miliyɔn 3 an y'o labɔ Bamakɔ boulevard sanfɛ k'a bɛ ka la ta minnu bɛ bi u b'a dilan diyagoya de vote ma mɔgɔ si sigi bi Mali fanga maliyɛnw ka kɛlɛ de ye sigi o maliyɛnw mɔgɔ bɛ min na ji tɛ wa ji bɛ di village ni ji ma di ji dibaga bɛ bɔ yen mɔgɔ wɛrɛ bɛ na o bɛ ji ni tun bɛ tali kɛ professeur Clément Damelela a y'a fɔ cogo min na ala ka jiko nɔgɔya an ka jamana kɔnɔna na n'an bɔra yen cakɛda min sigilen don an ka jamana kɔnɔna na yaasa ka se ka ji tɔbɔtɔ cogo min na ji bɛ se ka labaara ka ɲɛ cogoya min na Mali ni Guinée olu de faralen ɲɔgɔn kan yaasa ka nin baara in kɛ a tako 9 kɛra kunungo jiko ministre fo ka taa se énergie ani dugujukɔrɔ nafolo o ministre Lamini Seydou Traoré ale b'a ɲɛfɔ an ka lamɛn k'a yira maliyɛnw na k'a fɔ ko jiko tɛ ko dɔgɔmani ye diɲɛlatigɛ yɛrɛ dépendé no ji la ni ji tɛ yen nɔ vie tɛ yen nɔ président de la transition yɛrɛ y'o waleya a ka discours d'investiture la a y'a fɔ ko fɔlɔ président kɔrɔ tɔw tun bɛ wari min ta ka a dun ale ko wari min kan ka da ale ma n'o ye budget de souveraineté ye ko n'i y'a tila 3 ye ale bɛ tila 2 ale b'o o ta k'o don jiko ani kɛnɛya ko la o b'a yira k'a fɔ ko jiko tɛ ko ni donc bi réunion in fɛnɛ bɛ boli o wale kelen de kan k'a fɔ ko fɛn cayara i bolo cogo cogo n'a ma mara ka ɲa n'a ma gérer ka ɲa a ti nafa ɲa o la ji bɛ Mali la mais Mali ji n'i y'a jateminɛ a caman bɛ bɔ Guinée o la nin programme in sigilen no sen kan n'a bɛ fɔ o ma ko programme conjoint d'appui à la gestion intégrée des ressources en eau Mali ni Guinée de bɛ a la walasa ji minnu b'an bolo u mara cogo ka ɲa an k'u exploiter ka ɲa bi réunion in b'o kɔnɔna la donc bi an bɛ 9e réunion 9 comité de pilotage c'est-à-dire que comité de pilotage ye lajɛkulu ye mun bɛ Mali an ka sɔrɔ jiw an ka ji ninnu minnu bɛ a ko ɲɛnabɔ pour que jiko ka se ka kɛ fɛn ye réunion in yɛrɛ bɛ ko kelen de kan a bɛ mun kan ka tasibila kɛ ka se hakilina minnu bɛ se ka ta baara cɛsiri jumɛnw bɛ se ka kɛ walasa vraiment jiko ka kɛ fɛn ye bɛɛ b'a sɔrɔ cogoya min na mais bɛɛ b'a sɔrɔ ka sɔrɔ ji mun b'an bolo parce que a bɛ fɔ ji ninnu ma sanko ressources rares ji minnu b'an bolo a ka tiɲɛni ka bɔ a la minnu b'a tiɲɛ ka se ka hali ni i mago jɔra a tiɲɛni na parce que ni i mago ɲa ji dɔ bɛ se ka tiɲɛ i ka se ka wari bɔ mun b'a to i ye mun tiɲɛ o ka se ka la remplacer ni tun bɛ tali kɛ ji ni courant fo ka taa se dugujukɔrɔ nafolo o ministre Lamini Seydou Traoré a y'a fɔ cogo min na ala k'an ka jamana kulo suma n'an bɔra yen nɔ jɛkulu min sigilen don an ka jamana kɔnɔna na coalition des forces patriotes olu kɔni sigilen don yaasa an ka jamana sariya sunba k'a tɔbɔtɔ k'a labɛn cogoya minnu na olu ye wulikajɔ ta ka taa bɔ an ka jamana premier ministre la n'o ye Choguel Kokala Mayiga ye a kumalasela ye maa min ye Abdoulaye Amadou Sy ale b'a ɲɛfɔ an ka lamɛn fɔlɔ ye min ye sécurité ko jamana tɛ se ka taa ɲɛ ni sécurité ko ma ɲɛna parce que armée tun b'an bolo min tun ka bon ni Afrique de l'Ouest armée bɛɛ ni Nigeria ta la mɔgɔ minnu ye ni armée ci u bɛ yen mais k'a fɔ ko ka mɔgɔ ta k'a ɲangi ni fɛn ayi mais il faut que o armée ka sigi a nɔ la mankan minnu bɛ yen syndicats étudiants ni fɛnw wari ko problème de don wari ko problème dun wari dɔrɔn de b'a ɲɛnabɔ kuma gansan tɛ se ka ɲɛnabɔ donc il faut que o fɛɛrɛ ka ɲini pour que wari ka se ka di mɔgɔw ma baara ka se ka daminɛ et puis école ko anw kɔfɛ hali n'a fɔra sisan ko ka école karamɔgɔw ka salaire doublé an bɛ sɔn a ma parce que ni école ko ɲɛnabɔra vraiment jamana bɛ taa ɲɛ mais ni ma ko k'i bɛ école ko ou bien école karamɔgɔw kɛlɛ c'est que jamana bɛɛ de kɛlɛ or transition ye fɛn min ye sisikulu n'a binna i bɛ mun de kɛ i bɛ taa grille de ta k'a bila a nɔ la n'est-ce pas transition y'o de ye a ka problème fɔlɔ ye min ye ka élection organiser élection fɔlɔ min organisera cogoya min na o cogoya de man ɲɛ donc ni organe indépendant dilanna k'a fɔ ko ka élection organisée an hakili la o bɛ se ka Mali la tɛ ni mɔgɔw m'a fɔ min ko k'a t'o lawaleya o man kan ka kɛ président ye o de b'a kɛ hali ni transition banna ni président min élu la puisque a y'a engagement ta ka ban déjà Mali jamana bɛɛ ɲɛna obligatoirement a b'a lawaleya ni tun bɛ tali kɛ Abdoulaye Amadou Sy la a y'a fɔ cogo min na ala ka basigi nati an ka jamana kɔnɔna na n'an bɔra yen Choguel Kokala Mayiga ale kɔni bɛ munumunu salo la nin waati la ka taa bɔ jamana maabaw ye fo ka taa se cakɛyɔrɔbaw ma Choguel Kokala Mayiga kunungo a taara au conseil islamique la yaasa u ka se ka taa dugawu don kɛ a ye camancɛ fanga a bɛ se ka taa taako ɲuman ka cogoya mun na Choguel Kokala Mayiga taalen nɔ Mamadu Jamutɛnɛ ale ye au conseil islamique secrétaire ye ale b'a ɲɛfɔ an ka lamɛn ministre y'a ɲini kana bɔ conseil la donc an fɛ o kɛra lada ye sisan na équipe kura sigila gouvernement kunda o wuli ka se jamana jɛkulu dɔw ma donc dugulenw b'o la
dina ɲɛmaw b'o la donc biya kanu kana bɔ ye o conseil la bonya sira fɛ a bɛna dugawu ɲini fɛ a bɛna ka bonya dan kɔrɔ bonya sira fɛ an fana bɛ dugawu k'a ye. Talikɛ Mamadu Janitɛnɛn a y'a fɔ cogo min na ala ka bɛn ni basigi nati an ka jamana kɔnɔna na n'an bɔra ye moto taxi ni dɔw b'a fɔ a ma ko telimani ale kɔni cayalen bɛ an ka jamana kɔnɔna na bibi na kosɛbɛ kosɛbɛ jɛkulu dɔw sigilen don sen kan moto taxi ale yɛrɛ tɔgɔ la a ɲɛmaa ye maa min ye Amidu Dambele ale b'a ɲɛfɔ an ka lamɛn. An ye hakilina yɛrɛ ta k'a kɛ association in kun min kama parce que an y'a ye k'a fɔ moto cayalen bɛ Bamakɔ bi mais tafan ni nafan tɛ moto bolila dɔw yɛrɛ la moto bɛ ka boli papier jumɛn kan ka ɲini sira yɛrɛ tacogo ye jumɛn sirabakanna sariyaw yɛrɛ ye jumɛn donc association hakilina nana ten pour que ka se ka nɔgɔya kɛ moto bolilaw ye ani faamaw cɛla sira tagamali parce que n'i ye jɛkulu sigi jɛkulu mana se mɔgɔ bayirika ma mɔgɔ bayirika bɛɛ tɛ se ka wuli ka faamaw sira tagama donc minnu kɛra association ɲɛmɔgɔ olu de bɛ wuli ka faamaw sira tagama pour que nɔgɔya bɛ se ka don a kɔnɔ baara fanba yɛrɛ fɔlɔ ye jumɛn minnu bɛ moto taxi ta u k'a dɔn k'a fɔ moto taxi bolilaw yɛrɛ b'u yɛrɛ kalama baara filanan fana ye jumɛn papier minnu fɔra moto taxi ko kɔnɔna la ni moto bolilaw yɛrɛ t'o dɔn fɔlɔ ka se ka sira tagamali kɛ moto bolilaw ni faamaw cɛ pour que ka moto bolilaw labɔ kalama o dɔ ye permis o dɔ ye assurance ye o dɔ ye autorisation ye ne polisiw b'o k'o yɛlɛma bi k'o kɛ stationnement tɛ autorisation de don donc n'an y'u démarcher ala yɛrɛ nana an ka association garisɛgɛ commune 1 maire ba yɛrɛ o yɛrɛ y'an ka parrain a sabanan bɛna ta kɛ mun ye sisan an kɛlen don ka formation dɔ boloda pour que moto taxi bolila minnu yɛrɛ maloya t'a la parce que i bɛ ka moto boli i t'a boli cogo dɔn i tɛ sira dɔn i tɛ quartier dɔn hali prix minnu na mɔgɔw kan ka ta n'i t'a dɔn n'i ma maloya n'i nana association na a ka ca ala fɛ i bɛ se ka k'o bɔ kalama association nafa fɔlɔ yɛrɛ ye jumɛn surɔ dɔrɔn an kɔrɔ an ka moto bolila dɔ ye accident kɛ accident kun ye a jo b'a la parce que n'i ko moto bolila ye accident kɛ dɔrɔn mɔgɔw b'a fɔ k'a taara k'i bin mobili de bɔr'u kɔfɛ ka client to ale kɔfɛ k'u fila talo k'u bɔ k'u bin bon yanni i bolo ka da i ka papier bɛɛ kan n'i nana association na o de bɛ se ka kɛ sababu ɲuman ye ma pour que i ka se k'a dɔn k'a fɔ baara yɛrɛ nɔgɔya bɛ s'i ma cogo min na. Ni tun bɛ tali kɛ Amidu Dambele la a y'a fɔ cogo min na ala ka bɛn ni basigi nati an ka jamana kɔnɔna na a moto taxi ko gɛlɛya caman b'a la hali bi ala ka nɔgɔya don a ko la n'an bɔra yen nɔ denmisɛnninw tɔgɔla don ɲɛnamaya la an fɛ kunungo a bɛ ɲɛnamaya farafinna bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na yan ta kɛra kunungo CICB kɔnɔna na denmisɛnninw ka ɲɛmaa Nuhum Sherifu Aidara ale b'a ɲɛfɔ an ka lamɛn. Problème fɔlɔ yɛrɛ ye jumɛn ye fɔlɔ bibi in na Mali la denmisɛnnin dɔw bɔlen don u ka dugu kɔnɔ u gɛnna ka b'u fɛ yen nɔ ko u ye jɔn donc problème ba in de bɛ yan nɔ o denmisɛnnin minnu bɛ yen nɔ k'a fɔlen ma ko jɔn u t'u filɛ u bolila ka bɔ yen nɔ u filɛ cité des enfants na Konte Amina ka yɔrɔ la donc an bɛ kɛlɛ yɛrɛ b'a la walasa olu de ka se ka segin u ka yɔrɔ la barisa denmisɛnnin minnu tɛ ka se ka kalan accès n'ont pas kalan problème bɛ minnu da la yɔrɔ minnu ye école datugulen don k'u bɔlen don école la olu ka problème an bolo olu problème dɔnnen don ka ban wa solution bɛ ka ɲini o problème na mais ni problème in n'a fɔra ko an ka problème ta ɲinan yɛrɛ problème min bɛ yen nɔ ko o yɛrɛ b'an ni kan kosɛbɛ min bɛ na fɔlɔ la o ye nin jɔnya ko problème ye bolonka kɛrɛnkɛrɛnnen min b'an bolo o ye ka jamana ɲɛmɔgɔw wele ka fɛɛrɛ sugu bɛɛ tigɛ walasa de 1 ka constitution yɛrɛ labato fɔlɔ parce que o de ko jɔnya tɛ ko an bɛɛ ye kelen loi ɲɛkɔrɔ an bɛɛ ye kelen sariya ɲɛkɔrɔ. Ni tun bɛ tali kɛ Nuhum Sherifu Aidara la denmisɛnninw tɔgɔla so ɲɛmaaba don a kɛnɛ kan ministre min ɲɛsinnen bɛ du ani muso ni denmisɛnninw ma Wadije Funɛ Kulubali ale b'a ɲɛfɔ an ka lamɛn. N bɛ se ka jigi sigi kuma min fɔ denmisɛnninw hakilina bɛ se ka sigi parce que 91 o b'a sɔrɔ ne yɛrɛ ma san 10 sɔrɔ fɔlɔ du coup ne tun ye denmisɛnnin ye an tun bɛ an ka jamana kuntigi kɔrɔ ala ka hinɛ la n'o ye président ATT ye anw ni olu ye o ko kɛ ɲɔgɔn fɛ n'a fɔra sisan nɔ ko ala ye o ministre kalifa ne yɛrɛ la yɔrɔ jigisigi dɔ bɛ se ka kɛ o ye n b'a kɛ cogoya bɛɛ la ni n ka gouvernement ani président de la république ka ŋaniya ɲumanw an bɛna bɛɛ fara ɲɔgɔn na sabula an bɛ transition min kɔnɔ sisan n'o ye camancɛ fanga ye denmisɛnninw jɔyɔrɔba bɛ a kɔnɔ parce que an mana tila baara la wala an bɛna di olu de ma san ni a nataw la n'an m'olu former ka ɲɛ ka bila n'an m'u ka droit ɲini ye ka bila a ka gɛlɛn ko an bɛ miiri Mali kura min na k'an bɛ n'o Mali kura sɔrɔ. Ni tun bɛ tali kɛ Wadije Funɛ Kulubali a y'a fɔ cogo min na ala k'an ka jamana kulo suma n'an bɔra yen nɔ Bamakɔ jagokɛlaw olu ye fara ɲɔgɔn kan ba dɔ kɛ kunungo k'a yira k'a fɔ ko gɛlɛya caman kɔni b'olu la sugu kɔnɔna na bibi in na a ɲɛmaa ye maa min ye Sori Kɛmɛso ale b'a ɲɛfɔ an ka lamɛn. Jagokɛlaw plus précisément Bamakɔ jagokɛlaw bi u sɛgɛnnen don sugu ti sɔn mɔgɔw tina foyi ma nɔgɔ donc o ka ca ni san damadɔ ye hali sugu a fɔru ye k'u ka sugu bɛna jɔ marché rose a kɛra ko ba ye
président premier ministre gouvernement kata sugu kono kata lancement ke kubina sugu jo fosi sa am yoromi foy make donc vraiment am mena ni galonu na mba fe anga boni galona bon aya damine pour que anni président Modibo kasika nyogo ni konu kan ani fe chairman de gu bankan an seka mi fo o ka micro kono mali jago ere détaillandi bibina détail munu bita Chine ni Turquie ni Dubai nunu franchement parlant au sekata wati be ina fo folota parce que folo la Guinée mo tumina yan Dakar mo tumina yan Burkina tumina yan be tumina minon sana bako be adabla insécurité mi bi jamana na ani fana kokacha donc franchement amba fe ka ko de changer anye bala bibina mo seka jamana ere ko famuya kosobe an dugu yere min ba famuya kasoro atina galo tiganye ayre tina galo tigaye jamana ko na ay mo kele mi soro munun bi président ni bibina o Modibo Sidibé ta en compte mun ba fe lu seka je ko kelen ka pour ki jamana ka seka bo ni kelana note sugu tambolo minon tambolo foi tambolo amba fe ka jokolo kuraw de bla ko kuna pour que malika seka bo ni konna donc vraiment ani so dira bon ni ko bida Modibo ka bara tugo nya iti dam bara kala jaw kala dron ma jaw kala dron te ale barake malila fan fen chaman ani initiative rita niyata maliko engrais kera wakfla ani doni mais ale abolo de tumalawo donc fosi ambo o nyoyanna donc niaye mali sere klaw siraka togo ni makama soro je kofe donc je crois que le bara chugo beba do abi barake tiak ni tumeta lige suri kemesula ya fo chugo mina ala ga jago yiri wanga jamana konna ka ben basigi nati yanga jamana konna nambura no mallem be jamana ko kanana ulugon ya yira ka fo ko accord d'Alger ko kon be ga gelade do nga jamana ko gela feme ba nga jamana konna ko accord d'Alger de nodo ko maldon kana so ama fiew wa malden fenfe be kokan we wele bla bela jilema ko mashi kana son ni wale yanma ya saka priorité dama anga malden do ka shira la munu mi koka en Québec sitting do organisé Paris au nom de l'UPM Union pour le Mali Djekaouli mi Québec association chama faranyon kan Francie ani jamana worola notamment Mali ani d'autres capitales européennes. Depuis 2014, il faut qu'on a la bila. On met à Oulika Djoké, accord d'Alger. Parce que l'accord d'Alger a d'abord comme Mali Klali. Klali mino manté Malien Pérodon. Mais Malien Chamanta Kundo. Ta Korodon, a manière fort Malien. Et Bengansele Minana imposé encore. A kelembe ambolo ina fo kurane kolo kate wuli mena min fo mogo ba fo ko coup d'état be ka ke malla coup d'état be ka ke malla ko yani ka jigi i bi yoro la i ka jigi talo yoro la munde be kana ni coup d'état sababu ye atete wuli la mo sababu ya la koronfe kele ibeka ya ka manda folo ke ay laydu ditu abuma kabu ka hakilna la wale amake manda fulana la uya kono manda fulana nale uya deme kala teme wala sa akase ku ka hakilna la wale anana kabe magala malion wuli la akera sababu ye kata donc communauté internationale ani union européenne ani France ani je ñogon jugu munu faralen do ñogon ka olu de be ka coup d'état ke malla mais coup d'état ti kana yere made accord na appliquera avant be de faranyona avant mali deun avant sigi chugo gele ambulo no ne ba ñini mali dembe fe ka tayama ka ta fo dunya dana abe ka wuli anganjo fo fembe France be ki ga barabla ikatani kelena parce que kelenta en kelentaï kelen en bédetaï parce que nanye kelenke am modem bu sago soro anyere ban sago soro non mali deum ayebo aduna foranga bo ambete bola aya ise angante di nyoma jeunesse pour que ngani kelena ba nete kuma janya mbani ni mali bedembe fe bega boni sibirido 13h30 anganyo sore mali ni tumeta lige mali do no ga shiria la munu bi jamana ko kanana namborai ses dem ale koni nyama ya gele chaman de bo korna na bi nyon sama ba bedi drambe ale ni momer sherif wa edra ni nyonche akuma koni chali me malle munu mi kokana na ulu ya ira ka fo kule bedi drambe ku ya genga bo ses dem nyama ya la ya saka priorité dama Abdoulaye Sila ale ba nyefo ya ngala me ne to ya Abdoulaye Sila ne bi bo kalake ne slimbe Paris iga ni ali jara ko sobe gele ne bolo gelate ani sedem sigi en 2016 à Paris amo damano ya sigi ado mo menu ya sigi antiteme mo tani flaka maro kunte groupe kono anana kana
awa mbolo di nyoma pour que an tungala dion am se ka ben kelen ka tuamena lafiya kono anya o de sigi kɔfɛ an ye kuma bɛɛ to Bedi bolo kibara bɛɛ de kun bɛ Bedi bolo Bedi de kun y'an ka ɲɛmɔgɔ ye an y'a bonya ka ko bɛɛ to a ye awa échange min bɛ tɛmɛ ani Ayidara cɛ an t'a ɲininka a la n'a ye min fɔ an ye dɔrɔn an bɛ dan o ma donc kɔfɛ an nana bɔ ko caman kalama o de y'a kɛ an ye Bedi gɛn ka bɔ an ka bureau kɔnɔ projet min don a dabɔra an tungaradenw ninnu denmisɛnnin minnu bɛ taa awa ji fɛ n'u bɛ sa ji la n'u bɛ sa kungo na désert kɔnɔ a dabɔra de pour que an ka se ka awa projet dɔ k'u ye n'u bɛ se ka basigi cogoya min na finalement Bedi don o don n'an y'a réunion daminɛ a kun bɛ lampadaire kumaw de fɔ a kɔnɔ n'a bɛ yan nɔ a bɛ segin kuma in kan n tɛ nkalon t'a la abada lampadaire ni fɛnw a b'olu kuma de fɔ a kun y'an ka association ta comme fond de commerce voilà donc o de ma diya n ye sinon a daminɛ na vraiment an bɛɛ hakilila kun ye kelen ye mais kɔfɛ a nana kɛ comme fond de commerce de ensuite n'a fɔra ko a kun b'a fɛ k'an détourner ka taara a ka parti ma ne kɔni tɛ se ka sɔsɔli ko la fiyewu parce que dɔ bɛ yen ko Mamadu Sise o ye parrainant représentant de ye Paris donc a n'u bolo bɛ ɲɔgɔn bolo hali adresse ninnu bɛɛ tun b'ale de Mamadu Sise de fɛ yen donc finalement a tun b'a fɛ k'an ka CDM don parti politique de bolo kɔnɔ donc anw dun m'an ka association dabɔ o kama voilà mankan in daminɛna o yɔrɔ de la. Ni tun bɛ tali kɛ Abdulaye Silala a y'a fɔ cogo min na hali bi Ala k'u bɛɛ kelen kan n'an bɔra yen Yirimajɔkaw fɛ yen nɔ musolaka dɔw kɔni faralen don ɲɔgɔn kan ka kuranɛ kalan kɛ yaasa u bɛ se ka kuranɛ dɔn cogo min na seli bɛ se ka matarafa cogoya min na a karamɔgɔ ye Abubakar Sanogo ye ale bɛ kalan kɛ ni musola kofɔlen nin kun an ka lamɛn. Ne tɔgɔ ye Abubakar Sanogo ka bɔ Yirimajɔ n ye muso karamɔgɔ ye Ami Kuntaga kalanbulon na sugu na sigi kun ye min ye o de ye hakililajigi Alakira kanu na Muhammadu sallallahu alayhi wa sallama Ala y'a ci kana danfɛnw ma ka danfɛnw kanda ka bɔ sira jugu la k'u bila sira tilennen kan o la o Muhammadu kanu bɛ kɛ wajibi ye danfɛn kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kan o hukumu kɔnɔna na Ami Kuntaga kalanbulon san o san o bi waati dɔ kɛrɛnkɛrɛn ka Alakira kanu yira donc kalandenw ko Alakira ko ni fosi tɛ kelen ye donc olu se k'a bila ten fiyewu donc o de kama o ye sunna kɛrɛnkɛrɛn k'a kɛ hakililajigi ye Alakira kanu na ka silamɛw wele ka balimaw wele ka sinjiw wele ka laban ka karamɔgɔw fana wele ka karamɔgɔw kɛrɛnkɛrɛn ka na Ala ta fɔ mɔgɔw ye ka Alakira yira mɔgɔw la ka laban ka jɔnw su ka bila faso kanu na n'o de ye an ka Mali ye n'o de ye an ka jamanaba in ye walasa ni mɔgɔw ye Alakira dɔn jamana in bi dɔn yarabi an bɛ Alahu Taala deli an ka jamana in Ala ka sabati. I ka kalanden ninnu denmisɛnnin dɔw yali mɔgɔkɔrɔbaw de ne ka kalandenw maakɔrɔw don n mɔmuso b'u la n baw b'u la alhamdulilayi mɔgɔ minnu don cɛsiribaatɔw don bawo o ye kalan ninnu kɛrɛnkɛrɛn o tɛ fosi ɲini a la fo Ala ne ba ye n'o de Ami Kunta ye a y'a laɲini ko n kana o hakililajigi bawo dani kun ye min ye o de ye bato ye n'o de ye Alabato ye donc ni dani kun ye Alabato ye Alabato tun tɛ se ka taa fiyewu n'a ma dɔn o la a y'a laɲini n kana o kalan donc a fana se kɛra maa maa ye a ye o wele alhamdulilayi an bɛ Ala tanu ka Ala barikada bi kalanbulon jama a ka ca et puis mɔgɔw b'o la bi alhamdulilayi u bɛ kɔrɔna kala o yɛrɛ ye an bɛ Ala fo o la u ka seliji faridaw u ka seliji sunaw u b'o dɔn o yɛrɛ ye donc cɛ labato cogo ɲuman a bɛ dɔn kalanbulon kɔnɔ et puis n ti da o dɔrɔn ma n bɛ musojɛkulu bɛɛ lajɛlen wele ka fara an falakaw ma ka fara mɔgɔ kan ni e tɔgɔ de ye ko silamɛ a ɲininen don bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ ka silamɛya ɲini k'a dɔn bawo silamɛ diinɛ dɔn diinɛ de ye n'i ma dɔn bato tɛ ɲɛ Ala y'o de fɔ an ye ale ma jinɛ ni adamaden da fosi kɔsɔn fo an ka ale Ala Taala bato donc Ala bato dun a tɛ se ka kɛ n'a ma dɔn o de la an baw ye nin hakilina in ta a fɔ ne ka na o kalan insha Allahu ta'ala. Ni tun bɛ tali kɛ kalankaramɔgɔ la Abubakar Sanogo a kalan in bɛ kɛ musolaka minnu kunna o musolaka dɔ b'a ka seereya d'an ma Mariam Jara an ka lamɛn. Mariam Jara nka mɔgɔ caman bɛ n dɔn ni Mari de ye ne bɛ Nurudin Islamiya kalanbulon na kalanbulon min bɛ sigi Ami Kunta fɛ yen n'an ka karamɔgɔ de ye Abubakar Sanogo Mugadam. Aw bɛ kalan sugu jumɛn de kɛ? A b'anw kalan seli cogoyaw la n'i nana kalanbulon yɛrɛ la a b'i ɲininka fɔlɔ janaba ko cogo n'i bɛ se janaba ko la seliji ta cogo ka seli kɛ k'a ɲa a wuruku a n'a sujudu
i kan ka jɔ cogo min na ka tile seli kɔnɔ parce que mɔgɔ caman bɛ seli kɛ an kɔni bɛ biri ka wuli nka n'i y'a kɛ ta i bi a ka ɲi n'i y'a kɛ ta a man ɲi caman kun bɛ caman t'o dɔn nka alhamdulilayi rabbil alamina muso caman nana bi hali n'an tɛ se ka arabukan kɔni fɔ nka n'an kɔni bɛ se k'an jɔ ka suran kala a ɲɛma ka fatiya kala n'i sera ka fatiya dɔn u yɛrɛ ko ten n'i ye fatiya dɔn ka haya kelen suran kelen sɔrɔ k'a d'a kan k'i b'i ka ɲɛnamaya bɛɛ kɛ n'a ye wuruku ni jɔliw n'i y'a bɛɛ kɛ k'a tile o cogo kelen na ko dɔnnibaga bɛɛ lajɛlen bɛnnen don a kan k'i ka seli cogoya ka ɲi. kalan in daminɛ ni sisan cɛ e ye faamuyali dɔw sɔrɔ a la. ne ye faamuya cogo sɔrɔ a la n bɛ barika da Ala ye tiɲɛ yɛrɛ ne bɛ se k'a fɔ ko n ye faamuya yɛrɛ min sɔrɔ a la o ye limaniya ye fɔlɔ parce que hali n'i ma kuranɛ kalan ka se yɔrɔ la n'a yirali la kalanbulon kɔnɔ ni mɔgɔ y'i tɔɲɔ i b'a dɔn i bɛ se k'i ta sara mais i k'a to yen Ala kama mɔgɔ binn'i kan i bɛ se k'i ta sara i k'a to yen Ala kama hali n'i jo b'a la i k'a to yen Ala kama o yɛrɛ dama o ye kalanbulon in diya ne sabu ko n'i ma kɛ limaniya jɔ i tɛ Ala sɔrɔ hali n'i ye kuranɛ durusi k'i kun fara ni limaniya ma dusukun labɔ ko fu de don. i bɛ se ka wele jumɛn bila dutigiw ma minnu tɛ k'u musow don kalan na yaasa u bɛ se k'u don kalan na. ne kɔni bɛ fɛn min fɔ n baw ɲɛna ani n faw kɛrɛnkɛrɛnnenya na cɛlakaw a ka ca muso de bɛ wuli ka taa k'a bɛ taa ka dɔnni ɲini Ala ko dɔnni ɲini ka se ka kalan kɛ k'a ka diɲɛlatigɛ ɲɛnabɔ Ala ko taa sira fɛ o ka ca muso de la man ca cɛlakaw la hali ni muso dɔw y'a laɲini k'u bɛna kalanyɔrɔ la cɛlakaw tɛ sira d'u ma ne kɔni bɛ fɛn min fɔ n balimakɛw ni n faw ni n denw ɲɛna n'u musow bɛ n'u ko k'u mago b'u ka seli kɛcogo ɲuman na u ka sira d'u ma u ka taa kalanbulon min ka surun la kalanbulon ka ca Bamakɔ kɔnɔ bi kɛrɛnkɛrɛnnenya la Yirimajɔ yɛrɛ ya kalanbulon ka ca a bɛ fan bɛɛ fɛ i nana anw ta in na o i ma na anw ta in na ne kɔni b'a ɲini fɛ i ka wuli k'i ka diinɛ ɲɛɲini o de ye lakika ye parce que a fɔra karamɔgɔ yɛrɛ y'a fɔ an ɲɛna ko kiyama jɔ don ko fɛn fɔlɔ min bɛ ɲininkali kɛ o de ye seli ye ni seli kɛcogo ɲɛna alihamudulilayi ko ni seli kɛcogo ma ɲa k'i ka su tɛ lajɛ heji tɛ lajɛ jaga tɛ lajɛ alihamudulilayi rabbil alamina ne kɔni bɛ wele bila muso bɛɛ lajɛlen de ma bɛɛ lajɛlen ka wuli i ka n'a ɲɛɲini i k'a dɔn i bɛ ka min kɛ n'a ka ɲi n'a man ɲi i ka se k'o. ni tun bɛ tali kɛ Mariam Jarala a y'a fɔ cogo min na bɛɛ lajɛlen ka wuli ka diinɛ ɲini ka diinɛ ɲɛdɔn n'o kɛra an ka ɲinifɛnw o bɛ kɛ sɔrɔ fɛn n'an bɔra an bɛ taa jamana kɔ kana na Mohamed Samake mun b'i bolo. Sidiki y'a fɔ cogo min na an bɛ taa Faransikaw fɛ yen an b'a ladɔnna k'a fɔ fɛn min ye kalandenw u bɛ san laban examen minnu kɛ na o dɔ ye baccalauréat ko olu baara kɔni n'u donna Faransikaw fɛ yen. an yɛrɛ kunnafoni kɔ fɔ la ko fɛn min ye kalanden minnu n'an m'u wele ko candidat ko o ɲinana ma k'a bɛ se maa 750 ɲɔgɔn ma n'an bɔra ye an bɛ taa Centrafrique fɛ yen an b'a ladɔnna k'a fɔ fɛn min ye sɛnɛkɛlaw ani baganmaralaw ye ka taa se Centrafrique ale frontière ale ni Tchadikaw ko fɛn min wulikajɔ ko u bɛ senna nin waati na dɛ ko fɛn min ye nin baganmara ni sɛnɛkɛlaw ko sanga ni waati bɛɛ ko tun yɔrɔ kɔni b'u ni ɲɔgɔn cɛla la ko nin kɔni kɛra dɔ fana tɛmɛnen na o sabula maa 15 ɲɔgɔnna kɔni ko olu bɔnnen o ni la n'an bɔra ye an bɛ taa Kɔlɔmbikaw fɛ yen an b'a ladɔnna k'a fɔ Kɔlɔmbi ale kɛlɛkɛcɛw ka dagayɔrɔ min bɛ yen Kɔlɔmbi marabolo min n'a tɔgɔ ko Kukuta ko fɛn min ye mugujugu dɔ kɔni pɛrɛla ni kɛlɛkɛcɛw olu ka daga in kɔnɔna la a kɛra sababu ye ka maa 36 ɲɔgɔn k'olu kɔni banna nka maa 7 ɲɔgɔn na k'olu taa sabakɔrɔ ka jugu Kɔlɔmbi gouvernement ka fɔ la a ye bolokɔni kɔni si jɛkulu dɔ ma n'o marifatigi jɛkulu dɔ ma n'a ma wele ko Guerilla de LN ko nin y'olu ka baara kɔni fɛɛrɛ kɔni sigilen sen kan n'an bɔra ye an bɛ taa Zambikaw fɛ yen an b'a ladɔnna k'a fɔ Zambi jamana kɔni ale bɛ sangabɔda la bi dɛ tile 21 ɲɔgɔnna na a yirala la k'a fɔ Zambi jamanatigi kɔrɔ n'o ye Kenneth Konda yɛrɛ ale ye Zambi jamanatigi kɔrɔ ye nka jamanatigi fɔlɔ ale de y'o ye n'a ma wele ko père de l'indépendance fɛn min ye Kenneth Konda ye a yirala la k'a fɔ ko ale kɔni Zambi mara san 27 ɲɔgɔnna na wa makɔfɛlen yɛrɛ ko a kɔni tun bɛ kɛnɛ ko a tun bɛ furakɛli la Lusaka n'o ye Zambi faaba kɔnɔna ye kunnafoni kɔ fɔlɔ fɛn min ye pneumonie bana ko kɔni tun b'a la ko fɛn min masa Ala ye ko ale ka wele sira ni jamanatigi kɔrɔ in ma kunu alamisa don ka si to san 97 la Sidiki an ye min sɔrɔ kɔ kunnafoni la ala kumaba da tun ye ne ye Mohamed Samake y'a fɔ cogo min na Ala ka hinɛ a la Ala ka dayɔrɔ nɛɛma